Alayi, armée a tun ye baaraba minnu daminɛ, a y'a kurakuraya tuguni. Nin waati in na, san ni dugu wolomasiri tabaw u bɛ ka taa banbaanci wale juguya wale kɛbaaw ɲini wo cɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. U bɛ wo o wo kɔnɔ k'a ko kɔni k'u ka kow ban pewu. Fala ye o hukumu kɔnɔna na, baro kɛlɛtigi a ye bataki ci an ma, n'o o ye u ka communiqué ye DIRPA ale ka sababuya la, ko min ye armée ye a ka wulikajɔ n'a ka sew kɔnɔna na. Fala ye nin kalo in tile 19, a ye gosili kɛ jugu ka t'olu juguya la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sunsan, ale ye kungokolo fantanbada ye min filɛ Joyila kɛrɛfɛla la. Fala ye min ye Dugabugu fana kaw fɛ yen, Segu marabolo fana na, u ye wulikajɔ kɛ yen, banbaanci wale juguya wale kɛbaaw dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen, k'a bɛɛ lajɛlen gosi su ani tile. Fala ye ni pankurun ye o waati kelen fana na, o tile kelen kɔnɔna na, wolomasiri tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ ka ɲɛsin Temukaw ma. Temu ye dugu ye, ale bɛ Nbɛwani kɛrɛfɛla la, Segu Ɲɔnɔ mara kɔnɔna don. Fala ye o y'a to sa, banbaanci wale juguya wale kɛbaa fɛn fɛn tun bɛ yen, u y'olu bɛɛ lajɛlen fa Ntemukaw olu fɛ yen, Nbɛwani ale masurunna na. Min ye Dugabugukaw fɛ yen, o kun taar'u ka degeyɔrɔ kura dɔ dayɛlɛ yen. Armée y'o kɛ bafa ni kilicɛ ye, n'u kun tɛ ka na dugumakolo yɛrɛ tɔ cɛ ka taa n'a ye u bolo minɛnw ɲɔɲɔni sen fɛ. Banbaanci wale ni juguya wale kɛbaaw u dagayɔrɔ min tun bɛ yen, Dugabugukaw ko olu famana ka ni ɲɔgɔnna ye, maa si kun tɛ se k'i kun bɔ, maa kun tɛ se ka ɲɔ. Denmisɛnnin ncininw talen ka na ni olu ye k'u bɛna olu dege kalan na, waati min na armée bɛ taa kɛ yɔrɔ la, fala ye aa k'a kɛra yangadiso ye. Min ye o baara kelen in hukumu kɔnɔna na fana, wolomasiri tabaw ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛ tuguni balo wɛrɛ ni ale bɛ Segu marabolo la, banbaanci wale juguya wale kɛbaa minnu kun dogolen don tu kɔnɔnaw la. Fala in k'u tɛ ka tu to, u tɛ ka kɛrɛ to, u tɛ ka kungo to nin waati in na. Maa minnu yɛrɛ b'a fɔ k'olu yɛrɛ dogo yɛrɛ ye tu kɔnɔna ye, face à face ni armée, u b'a dɔn ko kɛlɛ tɛ se ka kɛ, a tɛ, u tɛ se k'u kunbɛn. O la sa, Segu mara bolo in kɔni, armée ale taar'u sɔrɔ maa 50. Fala ye jakɔrɔ wɛrɛ fana kɔnɔna na, u camanba de ye pankurun ye, olu fana dasi. Maa minnu y'a lajɛ k'u bɛ bolola sɔrɔ, cɛdenw bɛ dugu ma, olu y'u wasa don olu la. Kununko Majamakaw fɛ yen, min ye drone kamikaze dɔ, fala ye o tun bɛ ka mugujigi ni rokati keru Majamakaw ma. Armée nana k'o maaw bɛɛ lajɛlen nɔɔni, a moto n'a maaw k'a bɛɛ lajɛlen sisi k'a ban pewu. O wulikajɔ kɔnɔna na sa, min ye banbaanci wale juguya wale kɛbaaw ka dagayɔrɔ, u marayɔrɔ, u ka marafafɛnw, a caman baden o de jenina kunu ni kunasini ko wolomasiri tabaw fɛ. Wa yɔrɔ minnu fana b'u bolo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye n'u bɛ dugu jukɔrɔ mugu dilan ye Segu n'a marabolo ni san kɔnɔnaw la, armée ye nin bɛɛ lajɛlen gosi ka taa bɔ k'a bin. Minɛn caman ani moto pi bɔgɔden, armée y'o sɔrɔ. Nka an ka mɔgɔw ko k'u kana moto, k'u ka moto ninnu feere 10 000 tan. A terroriste moto don, n'i y'a san n'a taara exploser n'i ye dun, fana b'a la dɛ. Aa fala, aa mais e ka moto tɛ o, mun b'a moteur kɔnɔ e t'o dɔn, hakɛ joli bɛ ka kɛ ka boli na, e t'a dɔn fɛn mun donnen don a la, parce que ninnu bilama u ma nɔgɔn dɛ, u ma nɔgɔn dɛ, minɛn b'u bolo dɛ. Nka armée kɔni ye moto caman baden minɛ u la. Baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u k'u hakili latigɛ. Nka fala ye kunun na sini ko fana tuguni, drone dɔ fana tun bɛ munumunu na Ɛnisukala, i b'o izini kɔni yɔrɔ dɔn, Dugabugu kɛrɛfɛla la, armée y'o fana dasi ka t'o bɔ k'o bi k'o fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ. Kununko ntɛnɛn, min ye armée ye a ka wulikajɔw, banbaanci wale juguya wale kɛbaa minnu tun bɛ sa Wangaw olu fɛ yen San marabolo la, u y'olu fana badɛbɛ dasi, u n'u ka moto n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen, kilomɛtiri damadɔ wan ale kɛrɛfɛla la San marabolo kɔnɔna na. Baro kɛlɛtigi ko sa ko ka wolomasiri tabaw fo wulikajɔ ani cɛsiri la. Fala ye sɔgɔmada in na fana, baara bɛ sen na dɛ. Pankurun a bɛ ka lama kɛ Mali dancɛ caman na. Min ye banbaanci wale juguya wale kɛbaaw, u kɛlen don ka t'u daga yɔrɔ o yɔrɔ, u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲini. Fala ye i b'a dɔn ko ni armée mɔgɔw tun bɛ dugudenw lamɛn a mɛnna san, b'a sɔrɔ ninnu dili ma don. Dugumisɛn de caman bɛ yen min bɛ weleli kɛ kuma caman k'a fɔ ko banbaanci wale kɛbaaw b'u kɛrɛfɛla la, u nan'u sigi. O waati ni nin wulikajɔ kun kɛra, o kun dili tɛ don. Nka an b'a ɲini u fɛ u kan'u bolo jigin tugun dɛ, u bɛ wo o wo kɔnɔ. N'an ma wuli k'an jɔ, degun min filɛ nin ka na an ka dugu kɔnɔ, kuranko dɛsɛ, baloko dɛsɛw, sɔngɔw yɛlɛli, o bɛ ban cogo di k'a sɔrɔ maaw tɛ se ka taa ni ka segin kɛ fala ye? A ka gɛlɛn dɛ. Donc bi sɔrɔdasiw u ye sɛbɛn min ci ka na an ma, o ye nin ye ka kɛɲɛ ni waleya ninnu ye. Falayi, tajiko dogona t'a la tuguni dɛ. A gɛlɛya kɔni, bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. Minnu ka taji banna o, minnu ka taji ma ban o, minnu bɛ k'u démerder o, kuran bɛ minnu fɛ yen o, kuran tɛ minnu fɛ yen o, an ka dugu caman bɛ yen bi.